kanya abijanye de Dosani sabu anta fokati sikake ngana sona ka kanye abijanye nyala sona abike ko basi kontila mantorashite Traoré alhamdulillah ala di ukura jangene nyana ko anga jabaru masatanu barka dani ga wala nyumando yusu na yima sabain tanu kene minga sofla masamana tanu rasulu amba tanu ka wala nyumando ka barkada nema ni kisi baye ala ko jida ka ka masa usebe korofo sarata mbulu ka dulu man se ku sarafana wallahi ambu barkada ku wala nyumando sanga ani wati ka duwa ku ya ala ko bulu kan shuje ankoro ka bana koro bashi ka bana koro ko lu bashi ka koro bela jile gwenga budala ka do ka jiri ke lafiaula baye mi anga bambato ye bada dali ala ka no ya lu bela jile nye mi la hara so suma ya ala ko ku taye amin ka do yusu biye ka do jumaye ambe fuli ke juma don fuli ka nyeshi bela jile ma wallahi ba ikado faso kono ala alamunu na tengundu jamana wera zade mondanche ambi bela jile fo mondanche ambe bela jile fo sabu ambe fule mondanche ga di gorje ga ni jilu wakala fo laga kumaro kinyo konte mondanche awo ko be to me mondanche wallahi o ko na ambela je mondanche anga fuli ke bela jile ye faso kono faso koka na yo fuli ke yusu amba fungu ku bismillah na fuli de benyeshi uluma ubwa kuna siri kono fasiri se wona bambulo kama anya ukelengele unsugandi ona ku garjiga ye lo nyegale joko nyuma ne nyamada ko nyuma alaka no yawiye ala se ko nyuma no ya anyere wiye kama ben ka chere shuya ko letigine ne ga shujuro tigiu alaka no ya ufana ye ko beka bismillah ka fi ko Traoré ka siga fo Traoré marhaba ko basite bayino dimso onade alhamdulillah mantroshiti tabarakallah muro iga kene so mo gobedi basitula groupe ne bayno jo aminge wallahi Yusuf koni abi basitala jo ay nga to ko foda wala debe jonne groupe ne baye bo nek no fe ka fodi sa to ko doro sa doro ne do no te ko rete o abi gido maram sado ko jati ka foka wala mando moro awakado mamuru yafa ale bura muso mamuru yafa Pointe Noire atanti abura mamuru yafa tanti do ningo yafa ma faga jani ami ga tanti ma bu Pointe Noire kone masaya ale nywana ni Mamoudou maya yafa ale nywana ni transitaire de Pointe Noire si j'ai mis transiter les flènes ko ale o kene quoi PCSDM au président de Pointe Noire si j'ai mis transférer les flènes ko ne ale o transiter ya ngo ya la ga transiter moro jimako juveo iwolo fam mi donna wala patikaya moro ale ba name quoi ale wolo mari wala c'est pour on awdu de c'est pour on abara oui ala ka muna ja ala ka so bana moro de ko krafe bi aben ko rake bolo l'enfant de kita kroni bodo fo c'est na Omar Keita mi awkado Aïssata Dambélé moro ale ko rembe awkado arajo ta srafen ko krafe la jati Bakari Jara badda mo fiston mo wolo fils wala ngorake mi flenne sugun ngurala fu station ma bolo ta o dingere do nabaru faga dube bangonna ngorake reta nga gra on de même âge ya fo ka parti do nyongo un parti d'éléphant do nyongo fe ka coutir Otis Ready do katlaka Wilson Pickett ka morceau do nyongo fe ani get ready ni James Bromu adoka ma donu ka tedde negri donu ka goira abara be ala donu ka flefier le soleil wallahi ani uva tout je vais tout droit Bouffenti ani Bukare ngoni betu mbala e wabro awati anga mboti ku me orobu dodu apena lache wallahi orobu manja amansuru memro ali ukain wanu yo kunge ikado jojo e abefle wa soro on yere be karda nyinta folo kanta pe ko kasitulu ka nguna ko karda nyinda sa ka shofe folo ka soro ki kuna ta kofe wala bo ka pe afro ta droka ayele sa fo de afro ko ba wuli ka jodro o ya abebsi ni jote kelew abala awe kamali adam ne ndesa ndesani bita dongero ali tidumuni nge ndesa no te butoti dunde globi butoti dunde naga tarali et puis abitla ka pinezi ke sentir la ko kabakodu ndesani donte bana wallahi wa esi solo ka pati
misira ni menne kura nyaman be che kata tu gadala na iglisi damne ma yo kangarda be ya kuna ma jinge ay yo to ko bo na kulubara atabla ni nguru krosulu bana wadu do de sabe ye nyebala ngana koro be la bay natiga woro o masolo ne mo fiye si solo be natiga woro la bomburando ne bo fomburama amuso se no se ma fille ne bo fomburama chukuli kana ni solo mana bla nyona koroga woro jima woro jima basra boso ke wori koroga woro sara jima goro de ibe boso sa wasi solo sa ngono wasi solo ga sugo do atete mashi yakelinga ati sugo fesi de jige kada ai ni sugo jige ni she da gila si solo be inyet dem so nga fere do be fi ba monter ta ibolola ni o jegela si solo bo jegela ma monter anyet kule tellement abe jege pièce do o ka jouer alga una ja aleti sugo ble fe sugo jere kali sugo je awo moro angora ka do ambe ka le de large moro olu de sira franga blanye ka madumbia arajo kledula ka foka wali mando moro alega moblini ube ka kata ntula jo madumia na ro ya madumia ga mobli fana la jo kata ngoro moro go me ka nunu ga ko ga mobli ko ate ko kata ni no ya so yo ko majanye moro sigani bala na siga dora na ya so yo kile ninge o majanye koro ibido kati kono ne de koti madumia a chama be ala bulate foi kala abido di koroma ala abena la chi amina rabbi to ko ga mobli ni abadama katikati abachama me ala bula ngala wallahi abadi koroma ende sana ala ka di koroma ya rabbi moro ma ande de mani kuna fole ne mo dakuru yakele ne madum ya ale a shite beke basket la Vespa fana ngara ide oui yoro be Vespa boliba boli les la bi jenge bo do terbe fangale fe bi jenge okay be pul kase jago la ale blaga sharbo moro tawla korok mani bege kana la sama de kan kile no de korok me sharbo moro duri Vespa na ka jenge be ala ko sosa yesu ma fode joya fo si ma fo madumia ma ne ko jonde ya fo e ki bulo shi otigila mitoni fasiri la mungete magwanye yani gatere redu bomba leta ndaye kele ba kono kamale lini kalmu menyo na daki ay kalmunta akoko balaw mimbe ka do siraba songo ko nofe ikado ka fo anga siraba songo ko darabana alu ko ne adasira balaw mabikoy akoko ifa ka do ko be ko ni danganera ka fo ko an kun sigile do ka yelema mi kono jamana ko ina ko yelema ko ikado ka fo ko akuma ma se folo de ay wa ko sisante ko sabu ko jamana kai ka do foroba nafolo be ka kin alibi ku kin ku fie ka nyin lese ko kwa foroba nafolo la ani foroba chake daw o kuma na ki ka do ko ni o nyonya le do foi mabo ola malideu ka do ko ni sigile do kan ko inna jenga kera balaw ye mawbulo haka ja ngani ya ministry la ministry ka jere seve no o ngani ya be talike ka do ka fo femina o de ka fo ko sugufie ka do ka fo ko losiliu ko olu minno e baraye bara mini o kanga ke moti ani se ware siraka ikado ko sugufie ko kikado ka fo ko make ko jele nye abe fo route mama ko route national 6 no yanga siraba ikado faso tokola siraba woro nae aywa ko kilometre tambo nyongo iba ka fo ko yusu ko minyi ka do dugufla ko luso ka bla nyona aywa minyi ka do ko milliard fla ana kunga 20 million kemefla ko ode tara ko o de beke kilometre kile o bara saraye ko ni yeni jate mine iba ka fo ko kasabi ani ka babli fla na mi no jora ko sadani na dola ko tari jo milliard biduru la se fo wari metre keme duru doron o kuma milliard biduru ko ikado o koni o kera e bon flana metre keme duru aywa ko minye milliard binani anis abaye e bisabani nani yesake ko ni ya jetemne aunga 3e point no e babili sabana Amadou Toumani Touré mingla ko bela jele bena milliard bisaba ani nani ma onununda ikado ka fo o point re ni yo janya jetemne o ye ikado metre bakile ani kilometre keme woro ni bi woro ye aywa yusu iba ka fo ko femi o songo e o tari jo ka do se favori a milliard bisaba ani nani na nga mi ye ka do mi ye pon pon gelembe o koni no e ka ga point ado ko mi ye metre biduru ye ko milliard biduru
ha metere keme duru sake metere keme duru miliyari bi duru o te metere keme o keme miliyari kele iba sɔrɔ an bon géographiquement o tɛ kelen ye non iba sɔrɔ pont moderne do minnu bɛ plier o yɛrɛ ma ka o kuma Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ n'i ye ni sɔngɔ ninnu da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la ko fɛn min ye gɛlɛyaw ye ko o yelen ninnu ko na maaw k'a dɔn k'a fɔ u sigilen k'a kow lajɛ ayiwa ko adamadenw dabali banna fɛn min ye k'a dɔn dɔgɔ sugu ye o tatɔ k'o di sa ko kɔlɔsili ko k'o to i k'a dɔn cakɛda kelen pe bolo fɛn min ye o ko n'o taabolo ye ko fɛn min ye k'a dɔn société dɔ bɛ yen ko société sira o yɛrɛ ko o tigi yɛrɛ kofɔlen don ko bɛna i kan bɔ cɛbɔya la min ye jamana ɲɛmaatigi o cɛbɔya ye ko ka bɔ o waati sa i b'a ye k'a fɔ kabi waati jan ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko talen don k'a di ale ka société ma ale ye ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan o ko waati dɔw la ko cɛbilen Darame kun y'i da don nin ko in na k'a b'a yuguba ko nka ko a ye sɛbɛn in ta cogo min a y'a bila ten yɔyi an tulo t'ale mankan na o ko la tuguni a da ma don o sɛbɛn in kunkanko kuma la tuguni ko ka bɔ o waati fɔ bi ale kumakan ma mɛn a bɔɲɔgɔn minnu tun bɛ yen sanga ni waati n'u bɛ bɔ ni sɛbɛnw ye ka kunnafoni da mɔgɔw tulo kan olu fana kumakan ma mɛn. cɛbilen hɛrɛ sɛgɛnda i bɛ ka kan de. o kumana k'an k'a ɲini ka nin ɲɛdɔn i k'a dɔn k'a fɔ Siraba a musakako balawu a dɔ la daɲɛ kelen ale kumanen don kɔ min daga nɔbila sɛbɛn don an y'a bɔ éducateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔlen don Yusu. Moro de y'a to Mali politicien dɔw bɛ kana kala kariw la quoi. n'i ye kala sɔrɔ a dɔw kan cɛbilen ye kuma sugu bɛɛ fɔ an ko jigi ye bɛ ka opposer e bɛ ko gundo corriger cɛbilen yɛrɛ taara da donna tulu la dɔrɔn cɛbilen man kunna. kumakan falenna. a bɛ ten de malidenya yɛrɛ de ye nin n'i kɛra nin de i bɛ kɛ maliden. non c'est pas donc an bɛ to nin na. fo k'a ɲɛ kɛ jɔn b'an bɔ nin na n'an yɛrɛ tɛ n'an m'an yɛrɛ bɔ jɔn b'an bɔ an bɛ to nin na dɛ Mali ma ne tɛ jigi tɛ tigɛ Mali ko la ayi maa si jigi tɛ Moro wallahi mais dɔ bɛna bɛɛ lateliya i karamɔgɔ i journaliste i politique maaw i jula filanberukɛlaw i surasi wo i polisi wo i gendarme wo i ma wo ma maa si bɛɛ o bɛna Mali bila règle ka Mali ko lakile wallahi ala k'o tigi an ma tigɛ ala la fiyewu ayi maa t'i jigi tigɛ ala o d'a ma falideni n'a ma sa hakili bɛ don ta la a banna Mali bɛ kɛ fɛn ye don dɔ Boro ala ka kunna ja yɛrɛ bana an b'ale ta e ko awa chambre de commerce e district de Mali Moro a kalafili kɛra dɛ bɛn kɛra o la o kɔni ta kɛra o Mali kalafiliw bɛn kɛ man di nka e ko bɛn ma kɛ nin na wa tabarikala ko alamisa don awa marisi kalo tile 11 centre international de conférence de Bamako i ka dɔn awa min ye chambre de commerce Moro a ka dɔn a ma ɲɛma kura dɔnna koyi maa wɛrɛ tɛ Yusufu Bacili don i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a ka dɔn maa min bɛ yen ni o ye ministère de l'industrie, du commerce et de la promotion des investissements Adama Yoro Sidibé Adama Yoro Sidibé cɛkɔrɔba ni Yɔrɔ Jalo de n'o tɛ n kun na e ko ne na ko n kɔni fɔ Yɔrɔ Sidibe a bɛ se ka kɛ dɛ ale ye dansɔgɔ ye dɛ Moro min a ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen la min ye janvier kalo tile 17 assemblée consulaire olu kɔni sugandira san 2021 na min ye a ka dɔn maa 268 Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye i ka dɔn maa 294 Moro o min ye a ka dɔn a kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna min Adama Yɔrɔ Sidibe ye ale kɔni secrétaire général Moro ministère nin na ko ɲɛmaa tun b'ale bolo ale a ka dɔn a ye maa min ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye a y'o ta k'o fara a yɛrɛ kan min ye Ali Badi Mayiga san 82 Moro membre consulaire Gawo n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye denmisɛnnin ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan min ye a ka dɔn Amadine Aga Mohamed ale bangena san 1996 Kidal ale sugandira Kidal o ye dun sencinin ka to ka funanganiw bolo don dɔɔnin wala a ɲumanw ko de dɛ a bana ɲumanw k'olu bolo don dɔɔnin dɔɔnin a bana Moro a ka dɔn ani Isie ninnu bɛɛ maa ka hakɛ to hakɛ t'e la ninnu bɛɛ ye mandat de Moro a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Yusufu Bacili ale ni Sanu Sar olu de taara a ka kalafili la o ye démocratie ni maa kelen de kun taara
o ko ni mu ye consensus de ni be jena consensus de kadinda iniki ne consensus di moro namo nga mi ye sanusa ale ni Yusufu Bacili utara mi ye kalafili kɛra Yusufu Bacili awai ka dɔ n yɛrɛ dedu de jɔkaramaw ye yafo yara kafe Niger tigi o fana nde ngolo na kɔni e dum ne taw bon tayala ni ni taw tu ibulu ndaw to bulu Amadou Koita min ye ministre mbadon Semo wolo fils jɔkaramadenw abarkala e koy jɔkaramaw olu bo n'u ya an mɔsiw ye dɔrɔn u b'u ɲɔngiri de k'an fo o de la ko muru na ba ko k'ale t'u jamanjani surumando muru na ba ko k'ale tɛ jɔkaramaden surumani jamjan a bɛɛ birile bɛ don ale kan bana no i bɛ tariku dɔn jɔn ka jan jɔn ye i bɛ tariku dɔn b'a dɔn kojugu muru a ka dɔn min ye Yusufu Bacili ale kɔni ye a ka dɔn ale se b'a sɔrɔ min ye Sanusi Jaabi bɔra ka bi yɔrɔ min i ka dɔn Sanusi maa kɔnɔntɔn nka bɛɛ ta Sanusi ka a tɔgɔ fɔra yɔrɔ min k'a ye maa 9 sɔrɔ muru ani sali ka wuli ka tɛgɛrɛ fɔ Sanusi wa ala a tora sɔɔni sɔɔni Sanusi a tun bɛ kasi a bɛ kɛ cogo moro ko nka wulila a ye min fɔ a ko min diyara ale ye i ka dɔn ale bɛ Yusufu Bacili a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a b'a fɔ ko félicitations nka min diyara ale moro i ka dɔn awa min ye kalafili in kɛra démocratiquement chambre de commerce et d'industrie a kalafili kɛlen a kɛra bɛn ni keleya kɔnɔ a ma kɛ i ka dɔn conseil national de patronat ta ye a ma kɛ chargeurs ta ye a ma kɛ miniw ta ye a ma kɛ élection législative ɲɔgɔn ye jugement ma k'ale la ayi wa u ye min ladege maison de la presse a banna u y'anw de ladege an ye misali di ka worobilanji la kɛ k'a bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ problème t'a la c'est possible au Mali an ka taa fo ka jigin Mamadu o de don an ka taa moro min a ka dɔn Sanusi u ye tɛgɛrɛ fɔ a kun i ka dɔn wara Sanusi ale ye a ka dɔn Yusufu Bacili a ko tare a ko Yusufu Bacili a ka dɔn kɛra ɲɛmaa min ye n yɛrɛ la a ka dɔn jaabi bɔra nka min ye n bɛ dugawu de k'i ye yarabi a ka dɔn Ala k'a ta fanga d'i ma ko wa ko maa si ma perdi maa si ma gagné ko Mali jagokɛlaw de gagne na Sanusi y'o fɔ c'est belle là ça c'est le fair play oui ballon d'ana wa ko fair play wa klonja de ni bro i ka dɔn awa min ye vice président yera bien awa i ka dɔn an ka dankɔrɔba dɔ bɛ yen o kɛra vice président ye o ti dɔwɛrɛ Izunsun PDG Burama Jawara ça c'est mon wololo fils encore Jawara bɛ di ne di Ibi groupe et puis Izunsun PDG do o ti tigɛ a la fiyewu sabu a kɛra ne de ye wa farafinna jamana fɛn fɛn bɛ yen fo ka taa se wa bɛ taa jimbono ninnu dilan Côte d'Ivoire kɔni tɛ o de la ko maliyɛn tout court ale ye maliyɛn dɔrɔn de wa maliyɛn tout court non a y'o fɔ sira min fɛ o ye bɛɛ ni keleya u ka se ka lasabati jamana kɔnɔ cogo keleya min b'an da la a ka wuli ka bɔ yen a banna a ka ɲi chambre la ale ka ɲi chambre la non ale ka ɲi chambre la olu de bɛ Mali économie booster a ka ɲi chambre la moro Burama Jawara vice président Burama Jawara min a ka dɔn maliyɛn tout court n'o maa ɲɛmaa don moro a ka dɔn maliyɛn tout court min n'a ye bɛn ni keleya k'o ɲini o bɛ se ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ cogo min na moro Gawo tɛ Gawo ye Kidali tɛ Kidali ye Segu tɛ Segu ye min ye a ka dɔn Mopti tɛ Mopti ye moro a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ kabini maa tɛ ka taa Kidali min ye maliyɛn tout court k'a président a ka dɔn a n'a ka délégation bɛ taa Kidali fanga ka dɔrɔn bɛ t'a la politicien ka dɔrɔn bɛ t'a la garde corps t'a kɔ wallahi bro de ni ne ye Burama Jawara candidat aux élections présidentielles ala kana ka candidat président la ka kɛ candidat ye malidenw ka sɔrɔ k'a buruja maliden tɛ kuma e fɛ f'i ka kɛ fɛn ye a kana kɛ a bɛ se ka Mali baara kɛ cogo min a k'o kɛ a seko n'a damayira la nka présidenya n'u m'a ka nafolo lanɔgɔ u b'a yɛrɛ lanɔgɔ a banna o se ka bɔ i la n tɛ fɛ n den ka coron dɛ a kana sɔn moro ala k'a kunnaja ala ka sababu ɲuman d'a ma moro nka n'an y'a deli dun n'an y'a deli a bɛ sɔn a tɛ se ka ban a masaw bolo a bɛ sɔn n'an y'a deli k'a ka kɛ président a bɛ k'a ye wa n'a kɛra ye an b'a kɔlɔsi k'a kɛ bilasiraba ye n'o tɛ u b'a don fili la a banna awɔ a tɛ tiɲɛ an ɲɛna yan ala k'a kunnaja ala ka jɛ moro i k'a dɔn awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn Baju Sɛbaraw ka taa fara Ba Seydou Silaw kan min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'o bɔra Bukari Tanja i bɛ Bukari Tanja dɔn de
ale fana ye kandida ye sa domenina ngane ta dondi nya to ko ni menta donde abana Jibril Baba Landure moro no temana kabwe mi avocado jita dem foka ta se Isa ya tasaima nunu bela jele kera avocado vice president ni je jangi koy vice president ni je jangi koy de abana robne ko dama ni bro jawra mi alefra vice president ma avocado birokura mizigira mi avocado abu wulip mami moro uye fatia mene ka toraka wuli okay ala ka muna ala ka do nisebe an nimbo mamadu fofana ala ka fasire anya boy ne parangono ala ka chamuru ke ben na fa chamuru yi ami yusu ka do ka voni ne panambla le poso mba leta kemo ja kuma ne do la jimori akoko fe mi ka do siraba abrife fo mi mako peaji ay wako saraliko yusu ki bae ka foko peaji bi sara ko siraba obeka halaki kata fe nyi dongodo kemo ja kuti kemo le gara ko ka peaji sara ka kla ka boli siraba tiene ga ko fana mafode wallahi kemo ja kuti do ministre mbe alebe ka ko ka chugo minani ta ka chugo koni ay way ba so afere ba kuno I don't know tere itato soma Allah koso itato itaka sigi obe taka sigi ka warsara ali yeshi tange kile ko sara kota ka so sara ko kile kundo kile mume atito de fo be sara ko kile ngana bi bulu kile mume taninga seginga kile mume abana okuma jabo ja kuma ledo akoko geleya ka be ministry so cheno etaga segi okonyana bo ministry ye anga siraba matrafa ba olu kala futali to mimbe no esiani ka de transporteur yusu ko ikado ka foko payma mi no ye sarali afoko péage sarali yusu ba ka foko fe mi ni go ko bolifete ma woteme ika musa ka bo o ko mi ni go ikado ka foko ko tsega to stendo senika olu ko ni willa ka ngenya nyimi no ye ikado taga segi israba matrafa bao olu ka laftali to ye uyenge nyimi o manya nyimi ndara wolo barablala o barabla kera sinya kele sinya fula o ka ta se sinya sabama aywa wa saka ka dusuma kasa jira ko nga ko na tabe minye ika do ni ajukura ni Nigeria kura nye uya do bala ka beni marsikalo kle folo temene nye o mana yusu iba ka fo ko ama sraba amatrafa ba o majena ya ali doni ka ta dolo fo bi gele ya beni ngoi nove aywa ko yasa olu reka soni ko imasa ko ka soro iba ka fo ko minye kasabi ko yasa ukaso ko bwe gouvernement engani asiri ka do sembo ka fie bo dake olu ye ni fere ye no ye sotara matigu ye awako kile mume ku luka kemenani sara ko ka soro yani ikado ngani yi asharia ka sigisenga olu fana ta kunye ikado keme fly clear mume konnala o ka yo ke ni ka olu malasa o kuma ko fe mi ikado ka fo yasa ka do ni ko ndo bala ko ulila ikado ka akara kuruka o kuma ni ye sotara matigu ni ikado msemani wore we olu ko ne sembora ala ngami ye camion benu ye ani kuma ba doni gurintalao munu mbe sraba matrafa ministry ko mi ye ka do olu ko ne ko sare mbe bole olu ka olu senti bo ala o kuma no kera o sababu kera munye ko olu ka ta ka sigi kelengin na be al ni ye sinya hake o hake ibe sarali ke o sinya hake konnala o péage aywa yusu aywa chemoko traure ka fola akoko ka péage sara aywa jete tema itaka sigi o taga sigi ko ka péage sara ayi ko te ko jugu ko malde rafana ti bawo mananye ba kula ko ko nga ebe péage sara la ebe bolla sara ba minga je dongo do sara ba halakile do obeka halaki kata fe ikado enye bala ika péage sara le anotika yesra baka alala ka bi galabuntanya ofana ki boy ko malde ma ba ikado sharia batoli makoi nga sharia min ni abeke ikado ikanye kumuni ikado sengeka ani ikado sharia mimi si ikado guleyama ko ofana ko ka gele ko sebe okmana ko mi ikado ni ngoisa ko fe sraba ikado abiforo mi mako péage ko ware munu be sara ola ko de beke ka ikado sraba olu lagla ninga yoro chienu ofana ko lagla ayo gouvernement iga ko olu ko sraba ka Allah musaka alagla ni musaka ana Allah doni musaka ko ka chan ko sebe ko nga ko bima péage usiki koi sara libi ka ke jie dongo do ko nata be ko sira jumen de be ni bisegi bolo shio maka fo ko sira ko alhamdulillah rabbil alamin temo janga fola ko gouvernement go sira songo ka cha ko péage fona be ka sara jie dongo do ko nga ko notika ye asarali la sabu sira ba otika gla ay ko sira o be ka chien do de fara chien ni ka jie dongo do atela do ate sira ba kurate gla ko ni ngara ka do sira matrafa ba do ka kuma ye akoko gouvernement ki ka do ka fo ku kanga nyini folo ka ikado péage asigini biche musaka min sorola adona dami fe akera fe minye ku kango de nyanyini ko donvolo yanu kana wuli ku be sharia bisraba matrava bauka muno be
sarali la kaba ko damne fo ka se bima o kuma ko min ye ka do cɛmɔgɔ janga fo ye cɛmɔgɔ Tarawele Elaji a ko min ye ka do péage ye poste nunu na ka sarali ko te ko jugu ye ko nga ko abe sara ka nafolo bɛɛ bɛ ka détourner o de be ma dabali banza o bo sarabaw galabu jiyawa nafolo be détourner Yusu ikaro cɛmɔgɔ janga yɛrɛ ma min faraka an b'o fɔ ka faraka ni wagabo fana jamana do mi olu bɛ taa bi péage ka nafolo bɛ cɛ ka taa o fana caman kɛra ya o fana caman kɛra dɛ a ma sɔrɔ ka di faso ma saraba matarababaw ma sɔrɔ saraba ma dilan wallahi o kuma Yusu cɛmɔgɔ janga ko ten ko fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ko péage k'a bɛ se ka sara ko ye u y'a fɔ cogo min na nka ko min ye ka dɔn saraba maa minnu ɲɛsinnen don a ladonni ma ani ka dɔn a ladilanniw ma ko olu kan ka a ɲini k'a dɔn péage yɛrɛ ka b'a daminɛ fɔ bi musakaw olu bɛnna joli ma ayiwa fɛn min ye ka dɔn a musakaw k'u bɛ ka baara cogo di u bɛ don da jumɛn fɛ ka sɔrɔ ka jateminɛ kɛ péage kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ taabolow kan k'o bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na k'o fɛsɛfɛsɛ k'o kuma na n'o kɛra o bɛ se ka i k'a dɔn galabu don siraba matarafabaw fana na k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko ala an bɛ ka wari min bɔ bɔkun b'a la wa an b'a nafa kɔnɔ bi ko n'o tɛ ko nin kelen don gɛlɛya ye dɛ ka péage sara sira dilanni kama i bɛ bolila sira kolo ka diɲɛ don o don k'o fana ye ko ye min ka gɛlɛn Elaji cɛmɔgɔ Tarawele ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn y'a bɔ i k'a dɔn le pouce kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don moro Rio Bla ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ye républicain walasa communicateur ale bɛ yiriwa mɔgɔ district kɔnɔ dankɔrɔba dɔ bɛ yen moro min ka giri communicateur la kosɛbɛ ni a bɛɛ lajɛlen ye min ye ni maa kofɔlen ye moro nka politique mɔgɔ tɛ k'a bɛ kule maaw da la ani yɛrɛ yiraba moro a t'o la dɛ o t'ale ka ko ye n'o tɛ ni politicien don wa seliba kalo ala o ye seliba kalo di abana moro association BSS min ye aw ka dɔ Boubacar Sidiki Sangare communicateur la moro ni dankɔrɔba ye i ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko yiriwa sira communicateur la k'a kɛmɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ dɛ moro a yɛrɛ y'a daminɛ min ye i ka dɔ forage hydraulique moro ani ambulance médicalisée ani ka dɔ ka dɛmɛ lase maa minnu a mago bɛ maa minnu ye k'a ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ communicateur kɔnɔ moro a bɛ k'a dɔn bi communicateur la a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la communicateur ka yiriwa ani communicateur ka baara ani communicateur denw bɛ se ka nafa sɔrɔ communicateur tigi la cogo min moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko Boubacar Sidiki Sangare k'a kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ tabarikala o de ka d'an ye o ni maaw bɛ sɔrɔ minnu b'o wulikajɔ masinaw kɛ o de ka ɲi ka sɔrɔ u ma wulikajɔ kɛ faso nafolo nɔfɛ tiɲɛna o de ka ca maliden na bi moro a ka dɔn min ye Musa Boubacar Sidiki Fɔnba Sangare Sangare n'i y'a kɛ Fɔnba ye Boubacar Sidiki Sangare Adama Jaabi tigɛ di BSS moro ko awa ni wulikajɔ min filɛ nin k'a ye nin kɛ a yɛrɛ a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn maa do ko mouvement a bɛ k'a dɔn OPONIM président de l'organisation mondiale des experts OMEX représentant résident en Côte d'Ivoire bro a bɛ nin jɛkuluba in na nka ale sigilen don Côte d'Ivoire bro nka a bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn awa min ye communicateur ye dɛ yiriwa sira ka baara di denmisɛnninw ma bro ka musow fara ɲɔgɔn kan ko hali 8 mars in na bro a ka dɔn musow ko awa sibirido n'o i ka dɔn awa min ye ko awa n'o ye sini ye ko lafiyabugu musow bro k'a ye a ka dɔn 8 mars fini ni ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'a di caman ma dɛ boro sofa terrain na ko na ɲɔgɔn sɔrɔ ye i ka dɔn awa 8 mars muso natɔ ɲɛnajɛ kɛ dɛ i ka dɔn n'o wulikajɔ kɛ walasa bɛn ni kɛlɛ o bɛ sabati muso ni ɲɔgɔn cɛ cogo min a n'u ka don gɛrɛgɛrɛnin musow bɛ se ka nisɔndiya sofa terrain na moro a ka dɔn Boubacar Sidiki Sangare moro Boubacar Sidiki Sangare k'a kɔni bɛ nin wale in kɛ a ka dɔn a t'a kɛ ni waso ye a t'a kɛ ni yɛrɛ yira ye moro o de kɔnɔna na sa min a ka dɔn baara caman k'olu kɔni bolo da min ye a ka dɔn Boubacar Sidiki Sangare i ka dɔn ale fɛ walasa communicateur bɛ yiriwa cogo min communicateur de kana ɲɛbɔ commune wɛrɛ fɛ ka tɛmɛ communicateur kan a fɔra tan de o ka ɲi dɛ a bɛ nin ɲini o de fɔra dugu communicateur yɛrɛ la est ce que nin cɛ in bɛ ka min kɛ communicateur la mana ni maa y'a kɛ dɛ n ko mara tun bɛ yen
o ma dɔ kɛ de mu mara ko kuma kɛra wade mara Musa mara e ko min kasi mau mara ay baara kɛ o ni fana na dɔ fara a bɛ ɲa a bɛ nin bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ moro ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka giringo ye i ka dɔn Bokari Sidiki Sangare moro n'u b'a wele ko BSS ko a kɔni bɛ kɛ nin taabolo de kɛ a ka dɔn commune kati kɔnɔ ala k'an kunna diya min ye Musa Samba Jalo ye ni y'ale ka fasiriya an y'a bɔ républicain kɔnɔ bi sɔgɔmada in na. An ka foli bɛ Musa Samba Jalo ni républicain baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye o b'a to an bɛ sugu taa sira minɛ nka an bɛ taa bɔ yɔrɔ fɔlɔ min na o de ye groupe commerce ye Laji Mori fɛ yen n'o ye Abdoulaye Mayiga ye an tɛ taa lajɛ fɛn min b'a bolo ye Seydina Umaru e ka sira don an fɛ a banna grand frère si kana bole o bɛ sigi yɛrɛ ka damu ko fɔ amma madame Mayiga Mariam Diallo ka samɛ a 8 mars fo y'a fɔ pharmacie kɔnɔ fo ka taa mars ban b'u fo a banna mois y'u ta ye fo kalo y'u ta di a banna a ta don muso ONG Arama a ma ɲɛma Bani Hashimi Aisha Haidara a banna Bani Kureshi a ka 8 mars a 8 mars fo ka mars ban o de do Aisha Haidara ka fɔ an baw bɛɛ k'u bɛɛ mi wo 8 mars abana ko musolakaw bɛɛ 8 mars fo ka mars ban abana a ma bɔ maa la bɛɛ Adama ka chéri Adama Sanogo ka chéri Musu Damba awɔ fo ka mars ban o tuma na Yusu ala k'i ba Adama la a tɛ ba la bɛɛ tɛ se ka ba maa la dugu wa sigi diya de y'o ye an mana wuri la tan yɛlɛ fɛ a kunna jara o n'o tɛ n bɛ ka attaque bin da Adama kan ni Musu kun bɛ Adama kuma bɔ a nɔ ko ni a kun tɛ jara depuis Adama ye bayini ni a y'i ɲɛ kɛ bayini a bɛ k'i ɲɛ kɔri bayini a ɲuman kɛra ka rendez-vous di n'an ye ɲuman kɛra ye ne b'a y'o kɛ sen dɔrɔn kabila y'o kɛ don min ne na Adama ka ko ban a tɛ tɛmɛ ɲuman na waati bɛɛ fo ka taa diɲɛ wuli wa ni janyo masa min kɔlɔsi a ye maaya minɛ o la n'a ye maaya ye a jo b'o la a ka maaya minɛ o la o k'a dɔn ko Sunbala ba ye nɛrɛ o ɲɛ sɔrɔlen m'aw na ko cɛkɔrɔba ok kunun ko a y'an dɔ kɛ san 14 ka dɔ kɛ san 17 ye janjo de y'an kɛ o ye yan an dɔn y'a gosi ka bɔ a da ka dɛsɛ n yɛrɛ kulo ma lagali tɛ dɛ n'an ko funankɛniya ka d'a ye k'an kɛ den dani fana ye don dɔ i b'a kɛ cɛkɔrɔba ye ni laban b'a fɔ k'an ka bamunan ta ka na k'a b'an bamu a b'a fɔ janjo ma taa ni maaya ma ɲɛ o ma nin bɛ nin fɔ wala maa Adama ka ko in teliya furakɛli kɔnɔ bɛ ko jagatigi ale tɛ bila maa wɛrɛ la a kɔrɔ kɔ kɔrɔdɔgɔya de bɛ kɔnɔ in funu ka taa o de b'a funu dɛ ala kosɔn tɛmɛ fadire ne tɛmɛ n'a ye Nouvelle Horizon b'ale ta ye Nouvelle Horizon ta sa fɛn min ye k'a dɔn maa minnu bɔlen don u sigiyɔrɔ la k'a sabu kɛ gɛlɛya ye n'u bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ Bouakari Jara a tɔma bagi ale jɔra jigiw kɔrɔ Bade k'a dɔn Banque Africaine de Développement Bouakari anw ta ye Bouakari Jara ye an ta ye Badli mauvais Bouakari Aliou Jara ye an ta ye Badli o tuma na Yusu i b'a ye k'a fɔ dollar wari i k'a dɔn a b'a 150 o bɛna kɛ i k'a dɔn musaka ye min bɛna ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma gɛlɛya minnu b'o sigiyɔrɔ la n'u bɛ faso kɔnɔ yan nɔ a ka ja Bamakɔ kɔnɔ Yusu ko nin kɛra jɛrɛba sen fɛ conseil d'administration min i k'a dɔn k'a fɔ wari bondo ye olu ka ɲɛmaayaso min y'o jɛrɛ kɛ a kɛra kɔnɔwari faaba la n'o ye Abidjan ye ka bɛn ni tarata don mars kalo tile 9 tɛmɛnen ye Banque Africaine de Développement n'o kuma lasurunya ye Badi ye i b'a ye k'a fɔ olu jɛra n'a ye k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ kɛ maanifinya dɛmɛ min bɛna kɛ dɛmɛ teliman ye CFA dollar wari a ba 150 i k'a dɔn ko o bɛna ta ka don maaw la minnu bɔlen don u sigiyɔrɔ la ka kɛ olu musaka ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ Demba Konte ale ye ni fasiri i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ bi Yusu ko dollar wari nin dɔn in n'o ye donbolo in ye dollar wari ba 150 Américains ka wari o wari bondo min ni farafinna i k'a dɔn a jidili o sigilen don o kama n'o ye Banque Africaine de Développement ye ale kɔni i k'a dɔn ko maa minnu bɔlen don u sigiyɔrɔ la n'u bɛ Bamakɔ faaba kɔnɔ yan k'a sabu kɛ gɛlɛya ye i b'a ye ko maa ba 250 ani 900 k'olu bɛɛ lajɛlen de bɔlen don u sigiyɔrɔ la o jatew bɔra ka bɛn ni avril kalo ye 2020 san na i
Yusu ko maa minnu bolo don sigiyɔrɔ la k'u sigiyɔrɔma cayara fo k'a se sigiyɔrɔma 4 bɔɲɔgɔnko ma k'a ta 2018 na kana se 2020 san na nin bɛɛ bɛ gɛlɛya ko fɔ jamana kɔnɔ o kumana BAD n'o ye Banque Africaine de Développement ye olu kɔni y'a jira u ka kunnafoniw senfɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu bɛ lahala min kɔnɔ ko lahala gɛlɛnba de don kɛmɛ jɔlen na ko 60 k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka si k'a dɔn Guataniw ani k'a dɔn Buguniw de kɔnɔ a Buguni ninnu tɛ so ye Guatani ninnu tɛ so ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'u caman bɛ yen olu yɛrɛ k'a dɔn ko u kɔni u kɛlen bɛ k'u yɛrɛ sutura fɛn minnu kɔrɔ o de y'i k'a dɔn finikolonw ye ani bagan wolokɔrɔw fo ka taa se binw ma olu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ sutura n'o ye i k'a dɔn nin bɛɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ jamanadenw fana don dɛ kɛmɛ jɔlen na 32 k'i b'a ye k'olu kɔni bɛ dabolo juguba de la i k'a dɔn gɛlɛya o b'olu kan kosɛbɛ i n'a fɔ kunnafoniw y'a jira cogo min na Demba Konte ka fɔ la Nouvelle Horizon kɔnɔ a ko ka ɲɛsin ni maaya gɛlɛya in ma ani min n'a sabu bɔra kɛlɛ la kɛlɛ ani i k'a dɔn kasa min ye i k'a dɔn lakanabaliya an bɛ ka to ɲini jama fɛ min bɔlen don sabu jugu ye kɛlɛ ani lakanabaliya ye Yusu ko ninnu caman bɔr'u sigiyɔrɔ la ka bɛn n'o de ye yaasa k'u niw kisi o kumana ko ka ɲɛsin o ko bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn nin waribondon min n'o ye Banque Africaine de Développement ye n'a wele ko BAD olu kɔni i k'a dɔn ŋaniya siri i ka jɛrɛ kɔnɔna la ɲɛmaayaso ka jɛrɛ kɔnɔ ka bɛn ni tarata don ye marisi kalo in tile 9 ko dollar wari 150 k'u n'o ye lamɛrikɛnw ka wari ye Yusu ko ka ni maa ninnu k'olu ta ba la a dɔ la ko a bɛ don kadara min kɔnɔ o de ye baara bolodalen ko projet aide humanitaire d'urgence o min ni o sigilen don an ka jamana kɔnɔ yan o kumana BAD a ye nin ko in kɛ olu ka sira de fɛ fɛn min ye waribondo in ye a ko nin y'ale fana ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ni a ka i k'a dɔn hinɛ ye ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ayiwa minnu bɛ lajaba kɔnɔ n'u ni i k'a dɔn dɛmɛ ka kan ko baara bolodalen bɛ o de ko fɔ nin baara min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ kunnafoniw y'a jira cogo min hali bi a bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye gɛlɛyabaden bɛ maa minnu kan ka fiɲɛbɔdani kɛ u ye ka jiri kɛ ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ tigɛtaw minnu n'o bɛ ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma ani k'a dɔn fɛɛrɛ sigiyɔrɔma caman o fana ka lajɛ ka ɲɛsin ninnu ma minnu yɛrɛ sigilen ka fɛn fɔlɔ min kɔnɔ o de ye lakanako ye ani baloko u sen don maaya taabolo fana na ani sɔrɔ n'a sɔrɔ molosɔrɔw fana na o kumana k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko ninnu bɛ gɛlɛyabaden de kɔnɔ gɛlɛya min diɲɛ don o don ni dɔ bɛ fara kan ka taa fɛ o kumana Bamakɔ k'u kɛlen bɛ ka sigida 2 o de ta u bɛna ni dɛmɛ in ta ka ɲɛsin o sigida 2 o maa wulilenw ka b'u sigiyɔrɔw la ni ka n'u ɲɛma dogo i k'a dɔn k'a fɔ o ye Senu ani Zantigilakaw ye Yusu ko ni dɛmɛ a baara kunfɔlɔ bɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko baara in bɛna dayɛlɛ cogo min na dɛmɛ bɛ se ka ɲɛsin u ma musaka ko nasira fɛ ani baloko nasira fɛ ani u bɛ se ka dɔɔni k'u yɛrɛ ye cogo min k'u yɛrɛ musaka k'a sɔrɔ u jigi ma da maa kan ayiwa ko fɛn min ye k'a dɔn kunsɔrɔ yɔrɔ fana ye n'o ye sutura yɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ tantiw ye n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka kɛ minɛn wɛrɛw ye min b'a to ninnu bɛ se ka i k'a dɔn u yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni u bɛ se ka maaya damu da dɔɔni ko mana min ye ji sanuman ye o ka ɲini ka d'u ma u sigiyɔrɔw la min ye saniya ni bɛsɛya fana o gɛlɛya caman bɛ ni maa ninnu ka sigidaw la u bɛ yɔrɔ minnu na ayi ka yɔrɔ yɛrɛ saniya ka d'u ma fana ayiwa ko ka tila k'u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bugunatigɛ ɲini k'a dɔn h'a ka ja musolaka minnu bɛ jamakulu in na ni kasara wɛrɛ bɛ se k'olu sɔrɔ i n'a fɔ binganiw ani lajabaw tafe ni jala ni tafe bolo nasiraw la ani ka bingani ta ka ɲɛsin u ma k'a sabu kɛ ko musow de se t'u ye dabali t'u ye jigi t'u la minɛnjigiyɔrɔ t'u la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o de bɛna nin ko in bɛna kɛ k'o bɛɛ lajɛlen de basi o kumana ko musaka in ayi k'a dɔn BAD a ye nin ŋaniya siri k'a fɔ k'a bɛna nin ɲɛsin maaw ma minnu wulilen don ka b'u sigiyɔrɔw la ni ka n'u ɲɛma dogo Bamakɔ a n'a dafɛlaw la yan nɔ Demba Konte ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro Nouvelle Horizon de y'ale bila an ka taa Sitanɛ Bogo Sitanɛ an bɛ taa ye cogo Dawuda Yatara n'u b'a wele ko Sitanɛ Nte Ibilisa ka ko la dɛ Ibilisa man ɲi Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra min ye juillet kalo tile 31 ani août kalo san 2020 tɛmɛnen Moro a ka dɔn ani kɔsa in na min ye Alasani Kɔnɛ Moro kun bɛ n ko Alasani Kɔnɛ ya neve de u ye min kan tigɛ tan i y'a fɔ c'est mon neveu k'a kɔrɔkɛ yɛrɛ tun b'aw ka an bɛ sigiɲɔgɔnma an kɔrɔkɛ den don Allah wallahi
moro aw ka do utara Alassane Ngoné fe I ka do ni ma jugo nunu kati ndomni ngoro ninga ta mine aw ka do ajago ya mine ka kandige moro aw ka do gele nga kandige ya joli sasa ninga ta no ye I ka do wati mina ningera mi ka do aw minye ni ma go vele nye Alassane Ngoné moro aka ma ko ntura hamini miti la moro aw ka do nyera la ni wati maddo awati mi aw ka do ko kan tara kata da minye aw ka do Mamadou Yuba Jara moro I ka do aw minye mamimbe no premier arrondissement moro commissaire commissaire ale ko me commissaire te polo ma ale be no plan la wati la teme moro ka jara ka do aw minye ni ale wati la teme to e kan baraketa ale tora ka kai abisoga chama gade songa no bokola abino bokola mi awekado ni ma ko vele nyi ne awa Mamadou Yuba Jaray anaka chedo moro kado ko numbe tikaskalela ni to masina awekado ni ma ko vele mi vele ne awekado kase awekado nene kulubali moro ko awekado amafe ko va mi ayere do ko mire awekado ka bo ku kata furula wati mina obekata moro awekado ka moto jo ko lajigi awkado awobi bomi ngalama kay muruda okana amuro siraki yere bokoy ay muruturu akola dinga tlaka awkado muruturu yoro warela nga berata muro siraki yere sorode bolla mado yo yesira lawlu takatano to torosula ka to frage balma ya timbe mi manyo ene sinji ya hinebe mi anake nu uka karamugo ke o fana o defo uka karamugo ke de yo blaka joli numo Sekali muna luma dam ne karamgo rela uka karamugo ke ni joli ko kadi moro uka karamugo ke ba dowa sitane bugo dugotige dawda yatara sitane moro awe kado ko ni nda folo de la kuruba ale ka ale fala moro ale tun mingera lagre ka chei awe kado minye dawda yatara ku ya mine ka kara kono moro awe kado sanduru e mapse ki itake bi manifo fa boni ka sari manifiyo awati la fo utara boni ko re yichi utara so ko vela obesi ko makulo bi hakili bala sanjama e ko fana tuna wati la umayu ayi o fana be wakata fana fo na blakati ni ko de be senata bo fana kaw fana ni wenza ndugu kaw ulu fana ka nyaay journal la ta mine bayingo ni ulu o kuma bebe ka so ni ndikeya so ni c'est Richel la ne ba nyina ngo jeni saraka oduja obe adoyo obe de adoya moro journal do kebe ka fo no bara do ma ko o misi jeni mi ga manifi ref fa ko jolibo adun jara musa nana fa yi abana ajara bolla ni maye de abana ma jolli bi ga bori so alibi amma yena go ngi da nucleo mi ngara weza nugo ani fana tanu onu fana keme ga plandi boka bi ko ma ta do ne nunu na we ali taro kacha ali ninte abisoro kulukele unga ketayo o de sekali be bara nunu be bo nyove yuwa jarabi tike dawka anga komsa garbu dindo fana fale maye ali kosa ina yano iri majo ro jumena abana a pièce u bolendu wallahi karbe ka pièce ni tinja fu atiku ni ko nunu tise ga messe na abana jara nyana ko jugu moro félicitations moro alkado wuliga joko ngaledo mi alkado nyera la au tara dawda ya tara fe wa soro karabini flabe ani pa ani awakado minye ne manane surasuka magasin ne kutaka sono arme ka magasin surase fini garde fini otmana ale formation ga ama bado wala kamba bulu iba toro kamba bulu bo utara ufini badin de soro dawra yatara fi kan morte opa bi mie avocado dawra yatara anini dem senu no tsikale mo lol ko ku ka karamo ko ti dore dawra yatara ko shitane bugo shitane dawda moro pa u bela jeli ku yu chebi utaru ko sema kasubo mala balma fa la yale kana bojje fara la haraga ki balma fa ma wore ka boli no fe kay masa ko bangi ke fuyi abana ku karamo ko e blala ale yɛrɛ kana bɔ diɲɛ fara lahara kan ali lahara ka kɔnɔna abana alna saramta joloko bla ka joloko kɛ kaburu la ka bila abana condamné à vie siri Traoré awo ani sama ka ko bi
Sidi Traoré amba fo ni sangana kado ka fo nyira burando do mburangedo yisu minyi kado ka fo kabako ye amba leta ni kabako tasa baye ni fana ye katigele ya bara ye minyi ni katigele ya bara jugu minyi ko kele ya damba yere ye ni ye muso do ye ka sege jugu ke jikala na ko shuru asina muso kan onade yusu ko kele ya damba yere ye araba do marsikalo kile saba baye negenye kononto watila fonyongo do simfe hawa haidara bani ashimi ama ashimi barake ni de hawa haidara shibita sambisa wala ale cheka muso sabana ye odela ataka kamari nyonga ibara bala de bara badi bala ni yo kamari nyonga fika ke chedere note fika ka nyona attention voilà madame ne follow maintenant yage mais c'est comme ça fika ka nyona voilà c'est ça ontene ode do ni manya ko iba sebeke ni ya do tseka sebeke atui abana ya kwa mem ndesani yusu kuma ko fonyongo ve ikado kavo awa gafure no ye haidara ye sambi saba ale koni ye jikala ani segejugu ko nyami nyona kato suru asina musoka sina muso na dendani no sibe sanfla bonyongola uyoluta garagara la jona yusu ka denyi mesina ala amami amabo Allahu akbar ni ngondi koyi Allah kama fla nimbo shenkele ale de barake ayufa ufarake Allah ni mikumala yusu ibaye kavo ko ikado yuluta unaga ka jeninda imbulo ninga tanu ye laptani sola Gabriel Touré mana ko jeninda ibaye kavo mami ni nikategele abara inge ko hawa haidarado o ku ya ere chomi abe muso ka kasobo na no ebole ame domine ko bi Ogma yusu minyi kado kavo kuna fono ya jira kavo ko kabi hawa haidara furula domina kana kera chega muso sabana nye okuma san sababi ka kalekan de kavo ko fo muso flana ka ko bo chenku ale moto soroya ka bo furusa taro soroyege okuma na fenyumani tuma baba na fokite jako aburuna mingo na herefao okuma yusu ve minyi kado kavo ko ale ikale ko faka hawa bo chenku e fo faka ikado asina muso bo chenku gafure de kalekan yoye okuma na minyi kado kavo ko dongu de kleti boka bi ala la jie donjila ko nunu ma fo nyongo ku ma kuma sama o kuma sama do de tora senate o mana fe mi garo ka fo o ko de tora sena o ka sigi nana geleya ka sigi geleya jie dongo do balawu jie dongo do ka do kele o mana mi ka do ni ngo isa ko ha awa anake aye ni ngo labe ni ga ta fo ka nyishi sina musoma arabado marsgaro kle sabate mene yusu ba ka fo ko aye jide kala ya ko ke bula bula sheshi boji yusu kasoro ka sege jugu dashi o lafo ko kuma yelema abifo mi mako acide sulfurique yusu okumana minye ka do katani esa ayo min dashi o la okumana jaja ayaka ko labe kasoro kana kele nyini sina muso inve u ya damne ka nyonne ni folo ayin ne damne ka ta sina muso insoma benneni o masashite amami sigi menene ni woloka okumana yusu kwa ko de rete halala ye kuma sero ro maminge o fana ya ikado ikangoro tani kuma ye u ya sama ko sina muso ataka hakilina ya ko odete halala ye uzo ode kuma samano nu nyonche kato sibe koro basa aye ikato sina muso sigile to nyina mangulundo na muso ne de ba munemba akola sake onyina mangulundo de ore masigina ka foko ko ba kono ukuninga ke ni ela da koro ye kele ela da koro ye jani do femre be kele singoro ngani ya ore be awa gafure haidara ma ikato awa haidara aye osio fale de ta diliba jikala na buya kakla ka katani dasho la kana muso na de soro ka jikala shuro luka ga do de sanfla tu bela jele jeni ka soro ka sentege ni kulaba sentege ni kulaba jomba ta rodo ayero ayafuza atamaye ayadoka ko duge wati me ayafuza atamaye okumana mi yesina muso yo snaka bidugu mate burubera ana dendani demo ya mato olubo lajo na kana nyan kana nya ika do asina muso ma no e chega muso flana yusu ka taratana kene ya solo no e ya Gabriel Touré okumana na de tara do mi amake arabawa odu seje ala musa de yantu Allah ka dairo nema aywa min yi garo ka fo ode o ya yantu ka sabu ga jenninda yo digira la ko sebe yo furakele yo konik sebe koro gwamba irela na min ye baye o fana tugura de ko karido ikado afana mabwata la abada karido kalo kle wolon vlan yusu okumana ni mbekera marsikalo ngono ni katikile bara ni sharia
tiɲɛ baara min filɛ Hawa de ye nin kɛ Hawa min ye i k'a dɔn Haidara ye ayiwa ko a dɔ la a ye i k'a dɔn o kɛ min kɛ a kɔni ye sentɛgɛ ta nka min ye lakana tigilamaw ye n'o ye brigade territoriale de la gendarmerie Wɛnzɛndugu olu y'a ɲini fo ka taa cɔmi k'a tɛgɛ k'a k'u ye min ye maa 2 ye k'a ye olu bɔnɛ kɛta kelen pe maa 2 k'o bɔnɛ a nin na olu ka sɔrɔ ka na n'a ye k'a déférer ni k'a bila ka na musow tɔgɔla kaso min bɛ bole Hawa Gafure Haidara bɛ yen bi fɔlɔ yanni kiiri ka se a ma Bugu Jara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ kabako kɔnɔ Yusu ka bidon boli don Ala ka hinɛ banbaatɔ ninnu i b'i ka sinaya a b'a ka sinaya kɛlɛ la Ala ka hinɛ banbaatɔ la mun ye den ɲini don a la u kɔni bɛ baga denw ma wallahi u nan'u yɛrɛ sɔrɔ a cɛmadenw ma min u ma bɔ wallahi Ala ka hinɛ sinaya kɛlɛ e ye min bɔ n'a nin na nin ye i yɛrɛ bɛ tila ka taa sɔrɔ yen abada sinaya tɛna tɛ e to diɲɛ na yan bada ayi o t'i to yan dɛ b'a kɛ ko mun tɛ sa de wallahi Ala ka kɔni a ye nin bila ka taa ɲɛ a yɛrɛ b'i sigi ka taali kɔnɔ don dɔ Ala ka bɛɛ taa ko ɲɛ Ala ka bɛɛ taa ko ɲɛ n'o tɛ nin tɛ ko ye dɛ wallahi ko tɛ Maki bɛ ko ten a ko ni balawba ni kɛlɛ ni sinaya jugu in bɛɛ maliyɛn musow de la k'olu Burkina musow tɛ nin dɔn wallahi k'olu ka sinamaw ni taar'u sɔrɔ i b'a fɔ ko balimamaw don Maki bɛ de nin fɔ fo ka ɲɛ b'u fɛ n bɛ dɔ ta u la o Mosula awɔ mosi yɛrɛ fara k'u ti kiliya kɛ diɲɛ na wa muso fɔlɔ 2nan ni 3nan yɛrɛ n'olu ye yɛrɛmasɔrɔ kɛ ko ɲuman bɔra ɲuman na i bɛ taa sɔrɔ musokɔrɔba yɛrɛ sigilen don olu dɔrɔn naani kama hali ni cɛ tɛ se ale fɛ yen bilen ale kɔni k'a di a sinaw denw na don a banna bɛɛ bɛ taa ale fɛ yen wa min ye jubatɔ so ye u b'o sigi u sinamusokɔrɔba fɛ yen de a banna a jɔlen ni fɛn bɛɛ ye ale de bɛ den k'u k'a mun wa cɛ yɛrɛ don min mana diya a bɛ taa yɔrɔ min mana diya sinaya tɛ yen kɛlɛ tɛ yen sosi bɛ na o kuma t'a la a banna e m'a dɔn o ka di sa o ka di dɛ n bɛ taa Burkina Maki bɛ yɔrɔnin dɔ labɛn ye an wayi Maki bɛ an wayi wala a nin kelen diyara n ye dɛ Moro min ye an ka foli lase Alubɛki Kamara ma ani Seba Kamara ninnu bɛ diboli Moro i k'a dɔn denw ba Ɲugutu Danba ka taa fara i k'a dɔn Debi Tarawele o ye Madame Kamara ye Moro n'o bɔra an ka sa gouverneur Ousmane Sangare a n'a furumuso Awa Konate Moro an b'u fo k'u wali